camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta ka ɲɛmaya minan kɔnɔ bolola baarakɛlaw ka jɛrɛba min bɛ wele ko Siama kɛnɛ sigiko duruna bɛna kɛ k'a ta novembre kalo tile 27 ka taa bila décembre kalo tile 7 la san 2025 Bamako Parc des Expositions na ka kɛɲɛ ni dɔnko ni seko san ye kɛnɛ in bɛna la ɲɛnamaya bolola baarakɛla jolenw de fɛ ka bɔ Mali la AES jamanaw ani diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ baara bolodaliw ye bololafɛn dilanniw feere dɔgɔ fiyɛ baro sigiw défi de mode ɲɔgɔn daw ani ko duman caman wɛrɛw Siama bɛ labɛn bolola baarakɛlaw ka tɔnba fɛ n'o ye APCMM ye ani bolola baarakɛla faamuyalenw ka jɛkulu ka tɛmɛ bolola baara dɔnko ni seko ani lutoliko minisiri ka yamariya fɛ baaraw nun doli ni u nun boli bɛna kɛ novembre kalo tile 27 ka taa bila décembre kalo tile 7 la Parc des Expositions na Bamako kɛnɛ bɛna sigi kumase min ka ɲina o ye ko bolola baara ye yiriwa kuntagalajan ani an ka dɔnko ni seko yakubayali sababu ye Mali kɔnɔ aw ye wili joona ka taa tɔgɔ sɛbɛ APCMM la don o don ka daminɛ sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ka taa bila nɛgɛ kaɲɛ 17 waati la n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la aw ye nɛgɛjuru ci 79 48 22 42 76 76 96 79 fu ani wɔɔrɔ 76 40 41 39 76 76 39 61 52 76 79 89 96 98 walima 66 75 24 57 baara in kotigiya sɛbɛnnen don Segu mara la jamanaba minnu welelen don o ye Burkina Faso ani Niger ye jamana welele kɛrɛnkɛrɛnnen o ye Maroc ye ka tɛmɛ u ka bolola baarakɛlaw ka jɛkulu min bɛ Araba Saleke ni Tara mara la olu bɛna kalandege baaraw kɛ katakatani dilan ani mobili scanner kan Siama san 2025 dɛmɛbaw ye PNUD ani jagokɛlaw ka tɔnba Sesim a kɔkɔrɔdonba jɔnjɔn n'o ye sponsor officiel o ye Orange Mali ye An bɛ tarata la novembre kalo tile 25 san 2025 ka aw fo k'aw koɲuman dɔn ni sanga in na aw minnu sɔgɔn bɛ ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ y'aw bisimila ka wula in na bamanankan kibaruyaw kɔnɔna la an ka kunnafoni bagulaw bɛna an bila ka taa tajiko o sira fɛ ni fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa tacogo la yanni alamisa cɛ maaw bɛ jɔliba mun kɛ taji station na o bɛ ban pewu Musa Alassane Diallo an ka jagokɛlaw ni bayɛlɛmalikɛlaw ka minisiri ale de ye nin kɔrɔfɔ in k'a daɲɛnamaya a ka taama dɔ senfɛ ka taa bɔ dɔɔni maaw u ka taji marayɔrɔ la ka t'i ɲɛda baara kɛcogow kan halisa tajiko bunakun kan an ka taji soba ɲɛmaayaso ni o ye OMAPU ye Modibo Gorojal ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko taji litiri 10,2 o de lasagolen bɛ u bolokɔrɔ o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko jigiya bɛ malidenw bolo bi k'a yɛrɛ k'a fɔ tajiko gɛlɛya fu bɛna siri a la sanuko bunakun kan an ka jamana ɲɛmaayaso o ni baaragɔlidiw ko u ye bɛnkan sɔrɔ ka sanga ni jamana ɲɛmaaw ka sanubɔ sariyaw ye k'a fɔ ko nin sanubɔ cakɛda in u bɛna u ka baaraw ka o daminɛ kiriko bunakun kan Arasbat ni o ye CDR u ka kumalasela ye ale tun bɛ kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ bi a yɛrɛ k'a fɔ ko jaabi labanw ni o ye délibéré ko o bolola k'a bila décembre kalo tile 16 nata in na marabolo kɔnɔna kibaruyaw bɛ taa n'an ye Bafulabekaw bara buguda 2 bɛ yen nɔ olu ye ji sanuman ka o sɔrɔ an ka jamana kɔkan kibaruyaw kɔnɔ Burkina Faso fanga sinamatɔnw walima
fanga kɔrɔ ka ministre kɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ ni o ye Basole ale denmuso kun lasagɔnɔ san 1 ka so ko kɔfɛ ko a ye kanabila sɔrɔ Gaza kɔnɔna la ONU kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko u jɔrɔlen no baw ko joli bɔn mun kɛra Gaza a fanga bonyana kosɛbɛ u b'a laɲini k'a fɔ fɛlɛn dabaliw bɛɛ lajɛlen ka kɛ Ukraine ka koɲɛ bonyakun kan ɲɔgɔnye dɔ kɛra Amérique jamana ka hakilina kɔnɔna la Genève ɲɔgɔnye mun na ni maa caman kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko a ɲɔgɔnye jaabiw bɛ Irisi jamana de nafa kosɛbɛ an bɛna an da don ninnu bɛɛ la ka walawalali kɛ aw ye ka kunnafoni wɛrɛ fara o kan sɔɔni ni Keba Jalo ale ka yamaruyaw ye ni ale bɛ ka jaw ni nɛgɛ karafew ka o di aw ma an bɛ taa sɔɔni ka segin ka na ka walawalali kɛ aw ye a y'o sɔgɔ ko ɲuman ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen kan. An bɛ foli kurakura k'a di aw ma aw minnu y'an suganti yaasa ka se ka kunnafoni sɔrɔ an ka jamana tajiko gɛlɛya ko a bɛna kɛ dalen ye don nataw la maliyɛnw bɛ se ka sigi n'a ye k'a fɔ tajiko gɛlɛya a bɛna ban pewu ka taa station na dɔrɔn ka taa taji ta ko n'a fɔ maaw bɛ ka laɲini cogo min na ni ko bɛɛ lajɛlen tɛmɛna sira fɛ i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔ ni fɛlɛw min bila sen kan ko maaw bɛ o hakilina in a bɛ kɛ tare ye a bɛ kɛ sabatilen ye maaw bɛ ka laɲini cogo min na an ka jamana jagokow ani bayɛlɛmalikow minisiri Musa Alasani Jalo kunungo ale ye taama kɛ ka taa se douane kɔnɔ tajikow ɲɛnabɔli sow ni ka taa lajɛ ko mun bɛ ka kɛ ani baaraw bɛ cogo jumɛn na ka se ka taa o ta fo a sun kɔrɔ an ka jagokɛlaw ka minisiri a ka nin taama in na a kun bilasiralen no jagokɛlaw ka ɲɛmaayaso maa caman ni o ye directeur généraliw caman ye yaasa ka se ka taa baara in bɛɛ lajɛlen lajɛ a selen douane maaw ka taji lasago yɔrɔw la a bisimilara an ka douane ɲɛmaaba fɛ ni o ye inspecteur général Amadu Konate ye ni ka jigisigi di malidenw ma ka yɛrɛ k'a fɔ ko baara bɛ ka kɛ cogo min na ani u ye fɛlɛ min bila sen kan n'a fɛlɛw bɛɛ lajɛlen lawaleyara o de ye k'a fɔ taji citerne tɛ mɛn douane kɔnɔ bilen n'a tun bɛ tile 3 de kɛ tile 1 dɔrɔn fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka se ka sɛbɛnfuraw ɲɛnabɔ ka citerne labɔ ani fo ka taa se jamanakɔnɔdenw yɛrɛ k'u ka kɛtaw kɛ maaw kana taji kɛ jagofɛn ye bɛɛ ka taji ta ka t'i mago ɲɛ n'a ye ko ni o baaraw bɛɛ lajɛlen sabatiyara yanni alamisa nata in cɛ ko station maaw tɛ jɔ aran na tuguni bɛɛ lajɛlen bɛ taa dɔrɔn k'i ka taji ta k'i mago ɲɛ o kɛnɛ in ka Keba an bɛ taa fan fɛ Musa Alasani Jalo jagokɛlaw ni bayɛlɛmalikow minisiri a ye dakuruɲɛ 2 min fɔ an ka jan an ka ɲɛmadaw la. An nana foli bila bureau de pétrole mɔgɔw la bi ani douane directeur général ka da kan an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'o ye tajiko gɛlɛya ye a kɛn bɛ dekun ye gouvernement ma a kɛn bɛ dekun ye jamana kɔnɔdenw ma a kɛn bɛ dekun ye an ka cakɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen ma o de y'a to gouvernement bɛ cɛsiri la an ka jamanakuntigi transition ɲɛmɔgɔ général Assimi Goïta ale de y'a fɔ gouvernement mɔgɔw ye an ka cogo bɛɛ de kɛ an ka fɛɛrɛ bɛɛ de tigɛ an bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ an k'o kɛ min b'a to mɔgɔw bɛ taa jɔli min kɛ aran na ka essence san o bɛ se ka ban Mali kɔnɔ cogo min na o de y'a to tɔnsigi dɔw bolodara waleya dɔw fana bilala sen kan mais waleya belebele min fana bilala sen kan o ye k'a fɔ anw gouvernement ani an baarakɛɲɔgɔnw n'o ye groupement professionnel de pétrole ani groupement malien de pétrolier an ka fara ɲɔgɔn kan an k'a lajɛ baara in boloda kɔrɔ jumɛn na o de hukumu kɔnɔna na an y'a ye an ye bɛnkan sɛbɛn dɔ se an y'an bolo nɔ bila bɛnkan sɛbɛn dɔ la juma tɛmɛnen o bɛnkan sɛbɛn b'a fɔ k'a fɔ ni citerne nana ka na don douane cour kɔnɔ heure 24 a kan ka bɔ ka taa station na ka taa di mɔgɔw ma donc an y'o bɛnkan sɛbɛn min an bolo nɔ bila a la juma tɛmɛnen an nana bi ka na lajɛ o bɛ kɛ ka kɛ waleya jumɛn kɔnɔ a bɛ kɛ ka bɔ sira fɛ a tɛ kɛ ka bɔ sira fɛ wa a bɛ kɛ ka kɛ hukumu jumɛn kɔnɔ a bɛ kɛ ka kɛ waleya jumɛn kɔnɔ an nana bi ka na ɲɛ da o kan k'o faamu min b'a to o fana bɛ se ka kɛ soma sama ye an bɛ taa min fɔ gouvernement ɲɛna an bɛ se ka min kɔni fɔ o ye k'a fɔ citerne 114 depuis an y'an ka an bolo bila papier la citerne 114 olu de nana o 14 min nana 114 de nana o 114 na 110 o bɔra k'a sɔrɔ l'heure 24 ma dafa donc o b'a jira k'a fɔ ko
an ye bɛnkan sɛbɛn min kɛ a bɛ kɛ ka bɔ a sira fɛ a bɛ kɛ ka labatu an y'a ye fana k'a fɔ an sera a sɔgɔma in na an tilala an ka tɔnsigi la ani citerne 200 fana o bɛ kɛ ka na Bamakɔ donc ni olu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni Ala sɔnna ma ani an baarakɛɲɔgɔnw n'o ye an ka jagokɛlaw minnu ɲɛsin bɛ tajiko ma n'an farala ɲɔgɔn kan ani douaniers ani bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ bolo bɛ nin baara la n'an y'a fanga fara ɲɔgɔn kan ni Ala sɔnna ma jamanakuntigi ka laɲini n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye k'a fɔ mɔgɔw ka taa rang kɛ station kɔnɔ ka essence san yanni alamisa cɛ an bɛ se k'o fu siri o dan na ni Ala sɔnna ma. N y'o de f'i ye sisan filiw ka ca station na an bɛ fɛ k'o de ban o banni o ye fɛɛrɛ fila de ye a fɛɛrɛ fɔlɔ an y'o boloda o ye k'a fɔ ni citerne bɔra jamana kɔnɔ kɔfɛ ka don Mali kɔnɔ a bɛ na bureau de pétrole de la heure 24 a kana tɛmɛ o kan heure 24 donc n'o kɛra a bɛ teliya ka bɔ ka taa bila station kɔnɔ o y'a fɔlɔ ye a filanan an k'o fɔ ɲɔgɔn ye k'o jɛya ɲɔgɔn ma an ka jamana hakɛ min na bi a bɛ bɔli kɛ mun y'a to fili bɛ yen parce que mɔgɔw bɛ essence yuruguyurugu la mɔgɔw bɛ essence sonyɛni na mɔgɔw bɛ essence dogoli la bon o fana an bɛna an ka baarakɛlaw an bɛna olu fana de bila ka don hali bɔlɔmɔrɔninw kɔnɔ hali sow kɔnɔ hali garaziw kɔnɔ hali foro kɔnɔ n'u ye mɔgɔ min ye a bɛ kɛ ka essence yuruguyurugu a bɛ kɛ ka dogo k'a tigi minɛ k'a di fanga ka sira ma n'an sera k'o baara fila kɛ yanni alamisa cɛ ka yuruguyurugu kɛlɛ ka citerne ka heure 24 labatu ni Ala sɔnna ma yanni alamisa cɛ an bɛ bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ inchallah c'est un mot de vraiment. Ewa kiba n'a fɔ ministre bɔra k'a fɔ cogo min na bi tarata doyen an ka jateminɛliw la an y'a ye k'a fɔ station caman olu bɛ ka taji di wa aran sɛbɛkɔrɔ dɔgɔlen don yɔrɔ dɔw yɛrɛ la kiba aran tɛ yen nka an b'a jigiya k'a fɔ ministre ye hakilina minnu fɔ maaw bɛna a labato maaw kana taji ŋanamu bawo an bɛ waati min na ko bi maaw nisɔndiyara bi tarata doyen maa bɛɛ lajɛlen maa caman ye taji sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛyaba ye a ma kɛ ni jɔliyaba ye ni nin wale ninnu bɛɛ bɔra a fɛ minisiri ka kɔrɔfɔw la ko yanni alamisa cɛ an b'a jigiya k'a fɔ malidenw tajiko a bɛna kɛ n'a fɔ a cogoya kɔrɔ halisa an bɛ to tajiko bunakun kan kiba an ka taji jɛkulu min bɛ yen ni o ye OMAP ye office malien des produits pétrolières olu ka ɲɛma ni o ye Moribo Goro Jali ye ale bɔra k'a dantigɛli dɔ kɛ a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko stock mun bɛ u ka bolo kan ni o ye OMAP ye an bɛ don min na ko bi k'a bɛ taa taji 12 hakɛ la o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko jigisigi bɛ malidenw ye tajiko gɛlɛya mun ni an b'a kɔnɔ i n'a fɔ an ka jagokɛlaw ni bayɛlɛmaliko minisiri yɛrɛ k'a fɔ cogo min na ko tajiko gɛlɛya ka ban aranba jɔli o ka ban malidenw na Goro Jalo ale fana y'a sɛbɛntiya k'a yɛrɛ k'a fɔ ni o ye OMAP ɲɛmaa ye ko nin ko in fɛlɛn dabaliw bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa u fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko ka sanga ni sibiridon ye an ka jamana kɔnɔ taji caman de donna ko sibiridon kɛra nisɔndiyaba ye olu OMAP maaw ma bawo u ye taji citerne mun ka a bisimila a cayara kosɛbɛ Niger jamana a ye si ka ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn jigitigiw kɔnɔ bɛɛ ye k'a fɔ olu ye taji mɔbili 82 k'o bila ka n'o di an ka jamana ma ko o wuladafan fɛnɛ fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko taji mɔbili 168 o fɛnɛ donna ka bɔ koreyanfafanw fɛ o b'a kɛ taji mɔbili 250 hakɛ OMAP ɲɛmaa ale ka kɔrɔfɔw la a yɛrɛ k'a fɔ ko stock mun bɛ yen mun bɛ u bolokɔrɔ a bɛ taa litiri 12 miliyɔn 12 hakɛ la ko b'a yɛrɛ k'a fɔ jigisigi bɛ yen malidenw bɛna taji sɔrɔ ka kɛ ka sɔrɔ u m'u jɔ aran na ni sira bɛɛ lajɛlen ye ni a lawaleyara i n'a fɔ ɲɛmaaw bɛ k'a laɲini cogo min na OMAP ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko u ye wulikajɔ min bila sen kan k'a fɔ ko taji mɔbili kana mɛn douane ka bolo kan tile kelen dɔrɔn yanni a ka kɛ tile 3 ye tile kelen kɔnɔ baara bɛɛ lajɛlen ka kɛ mɔbiliw ka se ka bɔ ko baaraw bɛ ka nafa di Goro Jali a ka kɔrɔfɔla yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ ɲɛmaayaso fɛ ko a bɛ ɲini malidenw fɛ bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɛmaayasow kan bɛɛ k'i jɔ jɔyɔrɔ la bawo tajiko in bɛ sira mun fɛ bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛta kɛ ni bɛɛ y'i jɔ jɔyɔrɔ la an bɛ waati min na ko bi malidenw bɛ se ka jigisigi sɔrɔ k'a fɔ tajiko gɛlɛya in a bɛna kɛ don dɔ baro ye a bɛna bila an kɔ ni k'an ɲɛsin ko wɛrɛw ma jamana ɲɛtaa kama Moribo Goro Jali ni ale ye OMAP ɲɛmaa ye a ye nin jigisigi de di malidenw ma ka fara minisiri olu ka kɔrɔfɔw kan
Keba meta dugu jukɔrɔ nafolo ko bunakun kan sanubɔ cakɛda mun be yen nɔ ni o ye Barrick Gold ye olu ka sanubɔyɔrɔ lulu ani kungoto o sanubɔyɔrɔ ninnu baaraw kun jɔra ka sanga ni fɔɲɔgɔnkɔ mun ni a kun bɛ u ni jamana ɲɛmaaso ni ɲɔgɔn cɛ ka sanga ni kununko tɛnɛ novembre kalo tile 24 arala k'a fɔ ko bolonɔ bilala sɛbɛnna an ka jamana ɲɛmaaso ani sanubɔ cakɛda ninnu ɲɔgɔn cɛ ko baaraw ka daminɛ nka a baaraw bɛ daminɛ cogo di sanubɔ cakɛda in u bɛ an ka sariya de labato jamana ɲɛmaaw ye sariya mun bila sen kan ni o de ye nouveau code minier ye baw an ka jamana ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ yaasa anw ka sanu a musaka ka don anw kunna kosɛbɛ jamana ka se ka nafa sɔrɔ an ka sanuw kan f'a ka kan an ka sanu ka se ka lakɔlɔsi o de kadira kɔnɔ sariya kura min sigira ko nouveau code minier sanu cakɛda bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ ka bɛn ni o de ye ka sanga ni nin waati yɛrɛ la k'a fɔ fɔɲɔgɔnko waati jan kɔnɔ Barrick Gold o ni jamana ɲɛmaaso u ye bɛnkan kelen sɔrɔ sa wa ka kɛ ni wulikajɔw ye Barrick Gold maa 4 ɲɔgɔn kun lasagolen don ka sabu kɛ fɔɲɔgɔnkow ye ko o maa ninnu bɛnkanw kɔnɔ olu bɛna kanabila sɔrɔ ka bɔ ka t'u ka baaraw kɛ wa ko nin cakɛda in bɛɛ lajɛlen u ka baara bɛ kɛ n'u ka cakɛda ɲɛmaaso ka baaraw ye nka jamana ɲɛmaaso jɔyɔrɔ ye mun ye ni o ye an ka jamana ta ye Mali jɔyɔrɔ ye mun ye an ka waganɛ kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen de bɛ labato ko sanubɔ cakɛda in sɔnna o ma baaraw bɛna daminɛ sanubɔ cakɛda 2 in kɔnɔ ni o ye lulu ani kungoto ye ko nin ye wulikajɔba ye kumaɲɔgɔnya ɲuman mun ni a kɛra jɛkulu filaw ni ɲɔgɔn cɛ ani fo ka taa se jamana ɲɛmaaso u bɛ ka fɛlɛ mun ta k'a yɛrɛ k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ ni e de bɛ fɛ ka na investissement ni o ye ka nafolo don an ka dugukolo kɔnɔ ka baaraw kɛ sira labilalen don bɛɛ ye nka b'a la baaraw bɛ kɛ ni ɲɛmaaso olu ka hakilinaw ni bɛnkan sɛbɛnlenw ye keba an bɛ taa kiriko bunakun kan Mohamed Yusuf Bacili ni o ye arasibati ye activiste ba min b'an ka jamana kɔnɔ ni ale ye CDR olu ka kumalasela ye ni a lasagon bɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ a kun talen don i jɔ kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ ka sanga ni bi tarata dɔn ye yaasa ka se ka kiiritigilamaw ka kuma a ka koɲɛw kan a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko délibéré ni o ye jaabi laban ye k'u ye o boloda ka bila décembre kalo tile 16 nata in na a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin kiiri maa caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen ko mun ye koba ye kiiri in kɔnɔ k'o de ye k'a fɔ an ka sɔrɔnalidonbagaw ni o ye avocat baw caman olu caman kun da bɛ nin kiiriko in na yaasa ka se ka taa sɔrɔnali don ka se k'a lajɛ kiiriko in a bɛna kɛ cogo min na maître Kasim Tapo ani fo ka taa se maître Bacili ani avocat ba caman ko olu caman tun bɛ nin kɛnɛ in kan nin waati in na maaw de kan k'a dɔn sisan nɔ ni ko in kan ka bila kiiritigilamaw wɛrɛ ka bolo kan ni o ye tribunal wɛrɛ ye walima ni mun kan ka bɔ koɲɛ in na ko o jaabiw o bɛ bɔ ka bɛn ni décembre kalo tile 16 nata in ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamana kɔnɔdenw ye kiiriko in kan kɛnɛya ko bunakun kan an ka jamana kɛnɛya minisirimuso ale ye baara dɔ nun don ka sanga ni kununko ye novembre kalo tile 24 baara mun n'a bɛ tali kɛ ka se ka dentanniw ni o ye denyɛrɛninw ye olu ka taa ni bange sira fɛ ka se ka o kɛlɛ a la k'a fɔ ko nin baara in bɛ tali kɛ ka se ka musow ka olu labɛn ani ka kunnafoni ni kibaruyaw d'u ma denw kan ka labato cogo di ani gaw kan ka fara ɲɔgɔn kan cogo di n'u b'a wele ko bien-être nanzarakan na ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ nin kɛnɛ mun n'a nu donni filɛ nin ye a b'a to musow kunnafoni bɛ se ka di u ma ani fo ka hakilina bila sen kan ko k'a daminɛ 2026 ka taa bila 2035 na ni o bɛ kɛ sɛbɛnfura ye sɛbɛnfura mun ni a bɛ musow kunnafoni ka u bilasira du kan ka ɲɛnamaya cogo di ani fo ka taa se ga kan ka labɛn cogo di yaasa denyɛrɛninw bange sira fɛ fɛn mun ye ninto ta o bɛ dɔgɔya kosɛbɛ ka dentanniw ka kɛnɛya ko k'o sabati an ka kɛnɛya minisirimuso ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye paraɲɛba ye an ka jamana kɛnɛya ko sira fɛ wa a b'a to jamana ɲɛmaaw bɛ ka wulikajɔ mun kɛ ani fo ka taa se an ka gaw muso ni den ni denbaya bɛɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ gaw kɔnɔ cogo min na ni kunnafoni ni nin sɛbɛnfura ninnu n'a dira musolakaw ma u k'a labato a bɛ kɛ sababu ye musow ani dentanniw denyɛrɛninw olu fɛnɛ bɛ kisi ka bɔ fatulu ma fatulu min bɛ kɛ jiginni kumaw la kibaramate fan fɛ yanni an ka taa an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw la. لبيك اللهم لبيك an balimaw nin ye kunnafoni ye ka bɔ
Commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage wa commission ba. Kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence min be ni ya kanu. Ko kadaka 2026 hiji ko Saudi kleme ka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min to ma sebe abena gelade o de koso agence ka tomba no de commission ye kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singa de ko agence bekelme ki ka daele ka malien kumbe chuga mina to ka semen jona o de koso ne miya leini ka fo ibna ta hijila walma ki ka mabla kata ki ka wuli ka besisa ka buli kata agence ben ka fo niya kanu na ka baga tabuli dia to seben ikatake nintu ye kuna fuliye anye kuna fuli min so ka bo Mali agent de voyage ka tombala na ka maka fo commission Allah ka fa me ko nyman di amma assalamu alaikum la sharika lak. Anga marabulu konna kibaro bam blakata mopti kaw bara jakulu mga chaw nya shimbe to nata ko mani oyemye olu ye demeta ka di madoma mamunu ni olu bora tunga fe yasa ka se ka demendu uma u ka se ka doke u yeraye u segne ka bo tunga nata wala rame ka fo mogo biduru ani duru olu de ni demen soro dememu na do be talike chike minon ani fo ata se munu me feka na ko seno ke ka minon du uma mu ma to se ku ka baraw ke mamunu be no ni olu ye tunga menata ni aklina la yini muye tunganata u ka se ka ba anga jamana kono malidenw ka to yan ka doke u yeraye projet mun be nu ba wele ko MPRR olu de ni aklina bla senka kata se nazarla tomba Union Européenne ani u janyogon olu ka musaka bole mayasa ka se ka kibaraw ka obunya ka fo tunganata asrajugu absaka ke kololoye mamunu be segin ka dema do uma ko ke sabuye ma woro olu ka faso segini ka o ngania mene kana segi faso kono ka barake faso ye bafula be kaw bara sigida fla olu ye jisanuma soro bafula be meri olu ye bara baro ke ka jibondon ta ko di segela ani fokata se sekoto segela ni sokoto olu ka jibondo yara ka foko anana anakumala bawo jibondo yi abela jelen baro be ke ni panneau solaire ka se ka jisanuma ka odi sigida den flan numa ni oye buguda flanye musaka mu ni sigida den were ye uka dorme fara ɲɔgɔn kan ka bara bla senkan na wari tari jɔ sefa wari million tan ani segina ko ni bara baye mu na bina kɛ sabu ye ka caman ta buguda nunu ka jiko gɛlɛw la tomiyankaw bara sigida blala senkan sigida denw bɛɛ lajɛlen fɛ yasa ka se ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ kalanko sira fɛ a yɛrɛ la k'a fɔ muso jɛkulu société civile sifinaka jɛkulu bɛɛ lajɛlen tara I hakilina di k'a fɔ tomi a kɔnɔ kalanfa gɛlɛya mun be yen ani jiko gɛlɛya fo ka taa se kalanminɛnko gɛlɛya minnu be yen kumaɲɔgɔnw kɛra olu kan hakili falenfalenw be se ka bila sen kan cogo min na yaasa ka se ka laɲiniw kɛ ɲɛmayasow fɛ kalanko ka se ka yiriwa tomi a kɔnɔ ni kalankɛminɛw o sɔrɔliw ye masinakaw bara kɛnɛ dɔ bila sen kan ni o ye farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ye k'o kɛ bɛn ani keleya o taamasiyɛn ye farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ minnu y'a tɔgɔ da ko jigiya o baaraw kɛra ka sanga ni karidon ye ni ka u ka kin caman ko o bila ɲɔgɔn na ni u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ in kan kɛnɛ mun ni sigida den bɛɛ lajɛlen sifinnakaw maakɔrɔw ani fo ka taa se kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen taara ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛba kelen kan k'a kɛ bɛn ɲɔgɔn minɛ ani an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o misali ɲuman ye direkaw bara u ka ɲɛma caman olu ye kalanbulon sɔrɔ ka kɛ ni karidon ye kalanbulon mun n'a bɛ tali kɛ bɛɛ da ka se ka don mara kɔnɔnaw la n'a bɛ wele ko inclusion maa si kana kɛ kɛrɛfɛdɛn ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko sigida ɲɛma maa 45 olu de tun bɛ nin kɛnɛ in kan kɛnɛ mun na a bolila kosɛbɛ kalankow ani fo ka taa se ka bɛɛ da don sigida yiriwali baaraw la ha ka ja ala ye maa minnu lajarabi lujaraw la ka lujaratɔw olu kana kɛ kɛrɛfɛdɛn ye ni hakilina in kɛra o de kɔnɔna la ka se ka bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka se k'i fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa bɛɛ da bɛ se ka don sigida yiriwali o baaraw la kajolokaw bara bolocili dɔ o dabɔra ka sanga ni musow ka bangeni bon mun bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko cancer de col de l'utérus
ni o ye bangenina bon ye ka se ka bon in ka a kɛlɛ ka jolo kɛnɛyaso la ka sanga ni sibiridon ye o ye sensibilisation ka musow ka u kunnafoli ani fo ka taa se minnu bolo kan ka ci ka olu bolo ci wulunugula bon a bɛ kɛlɛ cogo di ani a kunbɛ cogo ni maa mun ye taamasiyɛn mun ye u yɛrɛ la u kan ka se kɛnɛyaso la ka o taamasiyɛnw k'o ɲɛfɔ musow ɲɛnɛ ko karavaniw bɛna daminɛ ani fo ka taa se arajow ani ka musow kunnafoli kosɛbɛ n'u ye taamasiyɛnw ye u yɛrɛ la u ka se ka taa joona kɛnɛyaso la yaasa ka se ka wulunugu bon ka a kɛlɛ k'a bɔ musolakaw la pewu. An bɛ taa an ka jamana kɔnɔ kibaruw kɔnɔna la kiba Burkina Faso jamana kɔnɔ u ka minisiri kɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni ale ye Jibril Basole ye ni a bɛ jamana kɔ kan an bɛ waati min na i ko bi a denmuso ko Yasmine Basole ale kun lasagolen don a bɛ san 1 bɔ bi kiiritigilamaw u ye musolaka in ka a bila a ye kanabila sɔrɔ bawo ko ka sanga ni jamanakuntigi kɔrɔ Blaise Compaoré ale ka fanga la ni minisiri in tun bɛ o de kɔnɔna la a denmuso k'a kun lasagolen don nka kibaru dɔ yɛrɛ k'a fɔ k'u mina denmuso in lasagolen don o ma dayɛnɛmaya nka ka kɛɲɛ ni nin waati in kɔni ye ko Yasmine Basole ale ye kanabila sɔrɔ. Senegali jamana kɔnɔna la jamana ɲɛmaakɔrɔ Macky Sall ale ka lapasali jɛkulu ni o ye avocaw ye u kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko diɲɛ waribonba FMI ye kuma mun fɔ ko Macky Sall kun kɛn bɛ ka juru dɔw ta juru mun n'a kun dogolen don ko k'a da Senegali jamana kan k'o kɔrɔfɔ ko nkalon don o ye o kɔrɔfɔ nkalontigiya bawo ko FMI ye kuma minnu fɔ olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ u ka rapport ani fo ka taa se Cour des comptes ye kuma minnu fɔ olu y'a ye k'a fɔ tiɲɛ foyi tɛ olu ma sira foyi de ye sira min b'a yɛrɛ k'a fɔ ko Macky Sall kun kɛn bɛ ka juru dɔw ta fo ka taa se dollar wari miliyari 7 ɲɔgɔnko ma k'o juru dogo ko olu kɔni ye welekan de bila diɲɛ waribon in ma ni o ye FMI ye u ka fɛlɛn dabaliw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa u ye rapport mun bɔ ka se k'u ka sɛbɛnfuraw lajɛ ka ɲɛ bawo olu ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔ olu ma juru taamasiyɛn foyi ye Macky Sall ka sɔnnaladonbagaw olu ka kɔrɔfɔw la. Cameroun jamana kɔnɔna la chrétien dinɛ tigilamɔgɔw ka ɲɛmaa mun bɛ Bamenda kɔnɔna la ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ wele bila jamana ɲɛmaaw ma fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ chrétien dinɛw ka ɲɛmaa minnu ni olu minɛn bɛ bamanciya wale tigilamɔgɔw fɛ ko fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ u ka se ka kanabila sɔrɔ cogo min na ni chrétien dinɛ ɲɛmaa in ka kɔrɔfɔ la a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ka anglɛkan fɔ yɔrɔw la chrétien dinɛ ɲɛmaaw kuma bɛɛ gɛlɛya bɛ ta ka ɲɛsin u ma u bɛna ta maa ŋaniyajuguw fɛ maa minnu ni u tɛ se ka bugunatigɛ bamanciya walejuguya kɛwale tigilama ninnu wa k'u bɛ ta ka taa n'u ye fɛn foyi tɛ kɛ ka se ka u ɲini ko fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ ɲɛmaaw u ka fɛɛrɛ bɛɛ bila sen kan yaasa chrétien dinɛ ɲɛmaa minnu minɛnen don u ka se ka kanabila ka o sɔrɔ. Diɲɛ sere naani tɔnba Nations Unies yɛrɛ k'a fɔ k'olu jɔrɔlen don Gaza kɔnɔna la bawo ko Gaza bi gɛlɛya dan de bɛ yen maa nanama sumalenw olu ka koɲɛw baloko jiko ani fo ka taa se maaw ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye ka sanga ni Israɛli ka susuli mun ko n'a bɛ ka ta ka da Gaza fan kan Palestiniya fan fɛ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen ka kɛ k'a ka kan diɲɛmaa ka se ka i ɲɛ jɔ ni yɔrɔ in na ni o ye Gaza yɔrɔ mun na ni a gɛlɛya fanga bonyana ten sa don o don maa nanama sumalenw de bɛ bɔnɛ u ni na maaw ka sow bɛ tiɲɛ maa caman kɛn bɛ ka u sigiyɔrɔ bila wa baloko fɛn min ye kɛnɛyali ko finiko kunsɔrɔ yɔrɔ foyi tɛ u bolokɔrɔ ko nin yɔrɔ in jolibɔn cayalen don ko diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen kan ka i ɲɛ jɔ Gaza la nin waati in na yaasa fɛlɛn dabaliw ka kɛ mugu ni kisɛw u ka jɔ. Ukraine jamana kɔnɔna la bɛnkan dɔ kɛra yaasa ko ka na ni basigi ye Ukraine ni RDC ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan in kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ ko siginkan 28 ni o ye pɔn ye bɛnkan kuma minnu fɔra maa caman kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko o kumaw bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa RDC jamana de fan fɛ o de la Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky ale yɛrɛ k'a fɔ k'a ka kan bɛnkan in ka segin k'a lajɛ ko kura o de la sigi bɛ ka taa kɛ ni siginkan bɛnkan 28 kan a 18 bɛɛ k'u bɛna taa olu ta k'u sɛgɛsɛgɛ ko ɲuman Abu Dhabi kɔnɔ yaasa bɛnkan mun n'a kɛra Genève ni a hakilina taara Amérique jamana fɛ ko k'a lajɛ ko ɲuman bawo olu tɛ ka u yɛrɛ sɔrɔ bɛnkan in kɔnɔ a bɛ n'a fɔ bɛnkan fɛn fɛn taara ni Amérique jamana ye a kow bɛɛ lajɛlen latigɛ u ye irisi ka hakɛw de ta ka o digi Ukraine jamana kan ko olu tɛ se ka jɛn n'a ye ko fo k'a lajɛ bɛnkan in a k'a lajɛ ko ɲuman tuguni.
Amérique jamana kɔnɔna la kiiri tigilamaw olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye jalaki bin ɲɛmaaba fila kan ni o ye fintigilaka ɲɛmaaba fila ye James Comey ni ale ye FBI o ɲɛmaakɔrɔ ye fo ka taa se Letitia James ni ale fana ye u ka fintigilaka ɲɛmaaba ye ni procureur général do ko ɲɛmaakɔrɔ fila ninnu kiiri tigilamaw kɛn bɛ ka jalaki bin u kan ka yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ ka wale dɔw ta k'a ɲɛsin jamana marabagaw ma ko ka wale in kɛ fanga dafiri walima ka fanga ka senkɔrɔma cɛ nka maa caman kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko jamanakuntigi Donald Trump ale de tɛgɛ bɛ nin kiiri in kɔrɔ yaasa ka se ka ɲɛmaakɔrɔ fila ninnu n'a n'u tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ ka se ka kiiri bi u ka yaasa k'u datugu cogo min na nka ka sanga ni nin waati in ye ko nin FBI ɲɛmaakɔrɔ ani fo ka taa se procureur muso in ma ni olu fila bɛɛ lajɛlen bɛna taa jɔ kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ yaasa jalaki min binna u kan ka se ka taa a ko k'a sɛgɛsɛgɛ. Argentine jamana kɔnɔ ko nin bɛna kɛ a siɲɛ gale ye kabi 1983 fintigilakaw ka minisiriya ka di fintigilaka ma bawo ko kabi u ka jamanakuntigi mun kun bɛ yen nɔ ni ale bɔra yen kabi 1983 fintigilaka ka minisiriya kun tɛ di fintigilaka ma maa nana masumalen ni o ye civil ye o de kun bɛ kɛ u ka fintigilakaw ka minisiri ye ka sanga ni nin waati in ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko fintigilaka dɔ ni ale ye ɲɛmaaya caman kɛ u ka fintigilaka ko bunakun kan a kɛra attaché de défense ye u ka lasigidenso caman kɔnɔ ani fo ka taa se fintigilakaw ka ɲɛmaa dankan a kɛra o fana ye ko nin waati in b'a yɛrɛ k'a fɔ yɛlɛmali a bɛ ka don Argentine u ka ɲɛmaaso la Javier Milei ale de kɛra u ka fintigilakaw u ka minisiri ye an bɛ waati min na ko bi a bɛ don tariku la fintigilaka ka kɛ fintigilakaw ka minisiri kabi 1983 ni ne fana bɛ dan siri an ka wulada n'a kibaruw la mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga na k'a lase aw ma aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an ka kunnafoni sɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ ka ko ɲuman dɔn k'a fɔ ani ce jani sugantili la ka se ka aw kunnafoni kibaruw lasera aw ma balimakɛ Famara Berete fɛ jaw tun bɛ ka yira aw la Keba Jalo fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.